Ambalmo ambe somada fe foli di aw kelengel bela jelema aw manake ka aw laje bien fan o fan aw munumbe ka anta radio sanfe Bamako na lamini na 98.1 ambe aw foka walima do aw munumbe ka an laje renouveau télévision sanfe Malina Kokan jamana bela jelena munumbe Congo Brazzaville walma munumbe France aw munumbe aw laje bien fan wero fe ambe aw foka walima do ka to walangata aw munumbe an lame walma ka laje bololo sanfe ambe aw be foka walima do la dala jamuka dɔgɔkun kuncɛ ka jamana kunnafoni baw fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛɛ dala salo ka kunnafonidilaw wele ka na an ka n'an hakilina di a kan an y'a tɔgɔda ko 7 sur 7 an b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ bi na o ye gɛlɛyaba wagati ye nka diɲɛ jamana baw olu bɛɛ tɛmɛna nin sira fɛ san yirikaw walasa ka se k'u ka yiriwa sira sɔrɔ o la an b'a bisikiya ka fɔ madama an ka jamana fɛnɛ b'o lajarabili de kɔnɔna la o la ni o suguya kɛra fo jamanadenw bɛɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn sen bila walasa jamana ka b'o lahalaya gɛlɛn kɔnɔ an ka hakili jigin kɛ ka fɔ ko jamana foyi tɛ an bolo ni jamana kelen in tɛ hali n'i ye jamana wɛrɛ sɛbɛnfura ta cogo o cogo i faso ye ba maliba de o la ko o ko bɛ kɛ sababu ye ka ba maliba bila degun kɔnɔ walima k'a bila wo kɔnɔ bɛɛ kan k'i yɛrɛ kisi o ma ka bɔ o sira kan o la nin ye an donkan ye sɔgɔmada in na ka sɔrɔ kɛ kunnafonidilaw i n'a fɔ laadala dugubila o ka fisa laada wuli ye kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ne kini bolo fɛ Maliki Konate bɛ yen nɔ Maliki Konate min ni an bɛ taa ale fara maabaw kan sini kari ka sɔrɔ a ka kɔɲɔ bɛ yen nɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bulonba la Murange Maliki i ni ɲankuma an b'a ni sɔgɔma kaba an bɛ lamɛnnikɛla ni lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo je crois que an bɛ maabaw kɔ depuis le 4 mai sini ta bɛ kɛ ɲɛnajɛ de ye cogo min na an bɛ se ka wagatiw passer ɲɔgɔn bolo en même temps an bɛ foli kɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ani renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen ani tɔɲɔgɔn fana plateau kan k'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu fana kɛ Mali ye ala ka Mali basigi Mali maa minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la ka se ka sebaga d'u ma juguw sanfɛ minnu fana fatura an bɛ dugawu k'u ye minnu fana bɛ dɔgɔtɔrɔsow la ala ka lafiya k'u bɛɛ lajɛlen Mariam Kone bɛ baara kɛ info matin na nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye kɛnɛ in kan Mariam i ni sɔgɔma an sɔgɔma kaba maliyɛn bɛɛ ni sɔgɔma an b'an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw fo an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana in kolo suma ka hakili ɲuman di a marabagaw ma Albaja Diko ye Kalum info o maa ɲɛmaa ye a fana tɛ dinɛ ye kɛnɛ in kan Albaja i ni ɲankuma Sakaba i ni sɔgɔma ka foli lase renouveau filɛlibaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen n tɔɲɔgɔn minnu ala ka jamana ta fanga d'u ma amin gouvernement kɔrɔ min ni an mana da don kuma fana la ala ka danaya tali fanga di u bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana basigi amina yarabi sori an bɛ il faut k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ ka ban an ka bakuruba fɔlɔ o bɛna kɛ gouvernement min ni a bɔra ka bin kunun juma yɛrɛ gouvernement maa 28 olu ye ministre ye ka tila ka maa 3 fara o kan olu ye délégué ye n'an bɔr'o la an b'an da don Emmanuel Macron Francis président ale y'a fɔli min kɛ ko Barkani ko o bɛna ta ka bɔ an ka jamana min kan aw ka yamaruya kɔnɔ an b'a lajɛ miniti 3 kɔnɔ n'an sera k'an teliya ka ministre lisi kalan ministre fɔlɔ min taara o ye ministre de la défense ye Sadio Kamara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale ye fanga dafila olu ka maa ye ministre filanan o ye Amadou Kassoge ni o tun ye procureur ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tɔgɔba bɛ a la an ka jamana kɔnɔ ministre sabanan o ye ministre de la réforme de l'État chargé des relations avec les institutions Ibrahim Ikassa Maïga M5 RFP mɔgɔ don ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation lieutenant-colonel Abdoulaye Maïga ale tun b'a nɔ la a nana o nɔ kelen na ministre de la sécurité et de la protection civile falen fitini donna yen nɔ k'a sɔrɔ kɛ colonel major Daoud Ali Mohamedine ale nana yen nɔ o fana ni ye sɔrɔsiw ma sunna mɔgɔba ye ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation ni ministre so in tɔgɔ falen na dɔɔni o bɛnna colonel major Ismaël Ouagema an b'a dɔn k'a fɔ ale fana ye maa ye min ni CNSP kɔrɔ mɔgɔ don ministre des transports et des infrastructures o ye madame Dambele Madina Sissoko o ye ministre de la défense kɔrɔ Dayiru Dambele o furumuso ye ni muso minnu tun kɛlen don ka jɛkulu sigi k'u cɛw ka kiri ka kɛ ale tun ye o présidente ye hakilila jiginna sɔrɔ ka mɔgɔw don ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i bɛ ka tile la a mɛnna ministre des affaires étrangères ya la cɛ jan cɛ ɲumanba in don ale fana seginna ka na
ministre de l'économie et des finances o ye Al-Husseini Sanu ni ale surasiw masuruna mɔgɔba ye katika do ale fɛnɛ kun b'o o jɔyɔrɔ in na yanni bandaw ninnu ka ministre gouvernement bɔ ale fɛnɛ seginna ka na a nɔkɔrɔ la ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique Amadou Keita o fɛnɛ seginna ka na a nɔkɔrɔ la ministre de l'éducation nationale o kɛra madame Sidibé Dedew Ousmane ale ye syndicat ɲɛmɔgɔ ye nka M5 juru la a sera nin kɛnɛ kan ka sɔrɔ ka ale olu syndicat filaw de tun bɛ M5 la CSTM ani ale ta ye ministre des mines de l'énergie et de l'eau Malik Konate terikɛ do Lamine Seydou Traoré ale seginna ka na a nɔkɔrɔ la ministre de la santé et du développement social o ye madame Jaminatou Sangare ni o ye fɛngɛ ɲɛmɔgɔba ye du caisse de retraite o ɲɛmɔgɔba ye ale taara ka kɛ ministre de la fonction publique et du dialogue social madame Jawara Awa Paul Diallo o ye IRD ka cɛbɔ ye min ministre so minnu k'u sigira n'u ye R4 kɛ ale tun b'o ministre fɛ ministre de la jeunesse des sports chargé de l'instruction civique et de construction citoyenne Moussa Ag Atayer ni ale Sema Maye au fana donna ministre des Maliens établi à l'extérieur et de l'intégration africaine Al Moudou Ag ale nana au fana ye Sema Moye ni mafli ministre du développement rural Modibo Keita te mɔgɔ wɛrɛ Modibo Keita min ni a tun bɛ fɛngɛ de commerce direction du commerce o ɲɛmɔgɔ et de la concurrence o ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Modibo Keita ale de nalen filɛ nin kɛ ministre du développement rural, ministre de l'entrepreneuriat national, de l'emploi, de la formation professionnelle, Mohamed Salia Pneyoro Mimawere Blala Ale Nola Okera Bangali Djumbiaye, ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, Okera Madame Wadidje, Fune Kloubali, Kelegala Bado, M5 Mourodo, Ambadon et Yera Woloton, Adama Ben Nou, Olu Mosona Mourobado, ministre de l'industrie et du commerce, Obena Mohamed Ould Mohamed Ni Okbe agriculture la Ale na commerce la. Ministre de l'urbanisme, de l'habitat, du domaine de l'aménagement, du territoire et de la population, Brema Komane, Mouya Irakafo, Kamene, Mouya Irakafo, Oye, Maître Muntakatal, Aleka Parti Maye, Kani Maître Muntakatal Gasou, ministre de l'environnement, de l'assainissement et du développement durable, Oye, Molbo Kone, Mini, candidat Kundo Sambafla, Alitan Chegin, CMDT, Nyama Bakorodo, Molbo Kone, Surasuka, Molbo Kone, Hotel. Ministre de la communication, de l'économie numérique et de la modernisation de l'administration, Maître Aruna Touré, ni à la plateforme Moué. Ministre de l'artisanat, de la culture, de l'industrie hôtelière et du tourisme, Andongoli Gindo, Okye, bureau des droits d'auteur, Bunda, Onyem Kobaye, Afanaye Tokoba Suraino. Ministre des religieux, du culte et de la coutume, Mamadou Kone, Onana Anokorola. Ministre délégué, ni ministre ou bané amna do ministre délégué au kono jona ministre délégué auprès du ministre délégué ministre délégué au ministre ministre délégué auprès du premier ministre chargé des politiques institutionnelles Fatmata Sekou Diko, ministre délégué auprès du ministre de la santé et du développement chargé de l'action humanitaire et de la solidarité des réfugiés et des déplacés Imam Daka, Imam Oumar Diara de Kodo, ministre délégué auprès du ministre du développement durable chargé de l'élevage et de la pêche, Oye Yuba Baye, Noé ADP, Maliba, Nyama Baye, Mali Konate, Ameta Jona, et il a impression folle et mouillée. N'est qu'à impression folle et famille déjà, gouvernement Sigile Fleni, Amse Kafo, Mado Bala, Mamoube Kafo, on est gouvernement de Nikakan. Mais en tout cas, le gouvernement a fait un gouvernement de rupture. Parce que il y a un fienda ira mogola ka foko nina amise ka bodasro ni ya takala ere lisi 46 ans na bora moko demana sur les 25 ne bi se ka fo na bora duru wal ma woro nyogona la ni to fen fe fleni itasro atoka jero abse ka ke ka fo o bi se ka bara yoro changer gouvernement bi se ka bara bolo changer dona na tawla abse ka bu bi se ka ke gouvernement nyemo mumbe wal ma atimi mumbe aso bi se ka koy nga nu fen fe fleni na bora ma woro nyogona na ne ere ko mbolo ka fo nte gouvernement de retirer parce que ni kra munye don karsa ben krefe karsa embolo masulu amoy mata kabla posudola e ga impression fola gouvernement ne ka impression fola karami ni kara clarity afora ka te ga gato clay ni kara gato clay misi den kana jo bri misi langolo kana to akerudi parce que na jatemne M5 moko bala sora suka moko bala
Maliki ye min fɔ technocrate kelen-kelenin dɔw de b'a la min bɛ se ka u jɔyɔrɔ il y a rien à dire là-bas. Ça c'est un de les 3 ministres minnu farala les 25 ministres ou be arrêter ministre de là. Donc charte viole oui, l'article 11 de la charte au viol la déni là-haut concertation charte de la transition au viol là parce que article transition article 11 b'a fɔ ko ministre kana tɛmɛ mugan duuru kan mais ka mɔgɔw ɲɛda lajɛ walasa nin kana kuma walasa nin kana taa budeli kɛ ka mɔgɔw ta k'a don a la an tɛ yen sisan an y'a fɔ ne yɛrɛ kɔni y'a fɔ bɛɛ ye nin ma kɛ gouvernement de rupture vraiment nin kɛra gâteau plat ye. Ça c'est mon impression. D'accord, première impression d'abord avec précision. Article 1 ni on l'a dit. Ida Koko 25 minutes, je voudrais que Ika l'a dit Kosobe article 1 grand sont nommés en qualité de ministre. Donc 28 ministres. 28 ministres. Je précise 28 ministres. Donc 25 ministres. Non, 28. Donc charte violée là. Voilà, non, amenez, c'est-à-dire charte qu'on d'abord, au première impression, Flana et Mie Kaba, au Kafo, gouvernement ministre. Charte in kofela la ani fly kafo ou flash gira bekera 25 donc entre charte comme là mais ne ba fait malin comme informé tout simplement le gouvernement kono benkan be bien fin be sans fait benkan dimana kono dumona be fin kan c'est-à-dire on be fin be sans fait je précise aya ye gouvernement mun tagara geleya nana akono en bekoko gouvernement d'union nationale gouvernement de large ouverture de 25, si on ajoute 3 ministres, moi je pense que... Mais ce sera. Non, mais ne t'est rien ce soir il faut. Parce que ni bella de l'ennemi, Maliko de il faut qu'il engage son Mali câble sans fait. Et en plus, ce gouvernement, en toute sincérité, Kaba nie baradam lendi, technocratique katiana politicien. Alba il a l'impression folle du gouvernement. Isaka ba ne ka impression folo e munye ntaro mena fo bamananga na chugamna c'est la montagne accouchée d'une souris kulu la nyina ba ko sikilelo ka mimba kona amakoye ne bolo asimiye danaya kamu fo anyana sugali yere kele bamunke ne nyana metaka no sirade ça c'est pas un gouvernement de rupture kele charte violera fara ko ministre mo wan duru ne bolo charte violera n'a sur charte ma violé ou les ka dobo état ka train de ville ou do de fraka les 3 ministres délégués la nenya tout nyechile akunga da 25 mois na kunda na 25 mois moi ama foku be charte kono maintenant nous de la mne kala ke fin wore ko charte ma violé c'est que do de frala la état ka train de vie donc ni gouvernement ni mana barakama partage de gâteaux rero et il y a pas d'inclusivité. Ça il faut le dire. Inclusivité c'est ali M5 yera kono folo kuma te ka se jamana yere be ma folo. Be ba yere yiri kono kaba. Ni ADP Maliba ya kono ni ali ibeka ka mukoro yu yera sura kono notamment non on fera inclusivité des partis politiques les civils et PM ta kono RPM ta kono Adima ta kono Semasta non chama de muta kono EPM na jonta kono non na bora EPM na jonta kono non mais o te EPM moi from EPM ko kan c'est-à-dire ce gouvernement là kaba même comme il faut al na gouvernement si keme maintenant qu'on avance au moins le gouvernement va signer en conformité avec la charte. Kaba ne be fait comme fo tout ça la karsaka kono ça c'est important ça dit intaroma foto comme na oté en bolo daye quoi malon bolo mo be fin du mana al nakra maduru de o maduru yala ka fo ni mo duru tiere la amba do ka fo ni se ka koke mais menali ola malik menali maintenant mena mogota ne be mogota kengina ne fen mana ndeke amadam le kura la folo kura munu duna Ibrahim Ikassa Maiga Ibrahim Ikassa Manga alebe yoromna tien na je n'ai rien à dire mogom ko na be romna tien na je n'ai rien à dire sauf ablale barala na e fen wore ke ni asoro ka fo on tumbulo atmise ka munke na we kon na bora jikoro Kassogo aussi la même chose. Au lieu de Amadou Kassogo, je crois que c'est Mohamedou Kassogo, je crois. Donc Mohamedou Kassogo, et je crois, allez faire une justice qu'on a alnia sur la faille, mon coachama mené, ma clap beletla ka blanc tout nous fait. Mais est-ce que au rot maïra ka fonga la pouvoir parce que a era boulot de gala. Voilà, mais nous mo fongo est-ce que au maïra ka fonga parce que pouvoir qu'on tabolo wa.
Donc maintenant à l'ère des ministres de la justice y a mis à l'ailleurs parce que Assimi ko ou y'a fo ou y'a bandaw nu mine ka boy kumuna parce que les anciens dignitaires là muntu ibeka no fait nous jamana na folo chouin ko bandaw mine ko banko mine kani fene ko loi d'orientation militaire là ko audit ke ko bana ko fene ke je crois que Kasuke fene nana ne asoro o fene bise ko onyinabo maintenant le ministre de la sécurité et de la protection civile quand même mom ko non tado madon parce que kosa ina de nyaye terrain ka sur le terrain mai ka fo abe fonke mais quand même ka aka barakele nta ale don maintenant mouye Abdoulaye Diop le ministre des affaires étrangères ale aka Abdoulaye Diop te dina bo fune wadije tien ko na anga tien re fo nyogo ina fune wadije kelekela do mi gazi be ci ambera ni fon beke mais ka fo ko ministère ka so abse ka jorofa ne bolo tien la ale konti mada na so abse ka jorofa abse ka ba jorofa Dedo Ousmane syndicat nyemogodo mais syndicat nyemogodo parce que bibina ni fin takalaje syndicat ore takalaje rolko bunangu ka ibita so gelabere al ni asoro ka fo UNT faralaka mais ibita so syndicat de signataire de l'éducation il t'a sur Gelabe au Europe au niveau de la. Mais d'abord la camon, Obe Jekulu Mirakona, Obe syndicaliste, Abal Yinabore, ma syndicaliste Yinako, je crois qu'il y a d'abord le mot de comment. Maintenant, allez faire une revendication. Donc, à Sénégal, on fait la revendication qu'elle est. Donc, elle est dans le mot en quelque sorte, Kasnaka, fait accompli là. Donc, Amina Sika, allez faire aux côtés là. Maintenant, moi, ministre de la Santé et du Développement Social. Allez, tu me rends de la service social là. Je crois que c'est ça, service social. Caisse de retraite là. Donc, il y a la ministre de la Santé là. Pratiquement, allez, tu es au département. Donc, avoir un département, quel est mon toujours parce que tu mets santé qu'un département. Donc, Amina Siko fait la guerre. Mouye Moussa Ag Atayeri. Bon, Moussa Ag Atayeri déjà qu'elle est prévue là déjà. Hal niya sur le Malien d'Obe, ou va faire comme Moussa Atayeri, comme Malien Djelou a été là passé 4 mai, Bamgati Walo, no rebelle. Mais en tout cas, il y a prévu là, qu'a fait un condamnat. Hal niya sur fin d'Obe, no, le can a changé à niveau là. En tout cas, il y a prévu là. Donc, ne peut pas moufo, en gros, n'a pas moro woro nyogonana. Ni ya photo comme kuma dana mo woro nyuna aton mo namna si kula janu Mariam nyet mo kura mo dona est-ce que a priori mo ko dana ada oluga yala ngase mo no rekondi la mo kura mo dona o do examina tuye o do Kasuke Zamina Tubaka terrain de prédilection Kasuke fana ubaka terrain de prédilection mais ante mo contrôler quoi tiena muso jireli ka bokata gazi ci ani ibit mobilisation ke oni département Koutourou jireli c'est pas la même chose fune wajije ka don mo chita contrôler mais tiena aka nomination ministre atc wale muso yara jireli mano défi chaman de bay fune wajije mais promotion des jeunes fene be voilà promotion des jeunes a commencer à tabla au rang de la même muso tala ne ba don ne be ka min fo parce que ne de charger informateur na défi baden de be fune tese ka minga anga na nyogo nege te ka juger préjuger te de ma jo à la fana mais tiena a nominally et fait unanimité be ka dolo par exemple binu fene na le jeune go ka man mo son otama organisation me fonga déjà ya na ka département promotion de la femme donc ça fait mais kata mo labo ou bien ka mo mobiliser ani kata département do gérer tien là funa wajije hagila jigina kanam syndicat nyam ko fenen do ka fara voilà al kalam syndicat nyam ko do me kana muso ka président bi me fara me yi ndondo ni ko sabe mais ne pe faka min fa nya na doro aka na bo muso jigi ko parce que tiara la mo la luka nomination gouvernement ina ante mo si contrôle akara déception ala ko ci Sori Ibrahim Diallo mo dona dairu muso dona emini o ere baraka nyonga fa ani mo ko wero dona nyeda kura mo dona ibu jije chugodi bon kaba d'abord en cas donc fo ibse ka Mali servi tu peux toujours être utile pour ce pays là ka so gouvernement ko en cas so o ma mo munu dona en toute sincérité moi j'ai l'espoir parce que en réalité chaque fois qu'il s'agit du Mali il ben ni morouillé quoi. Et je crois qu'aujourd'hui Assimi a besoin des patriotes, des vrais patriotes. Mounouko Mali, Mounouka Kele Nouka Laini Mali. Cette équipe là, n'y a pas d'ali. Donc franchement parlant, c'est trop tôt. Il y a jugement donc. Mais ni ou passer ou ka passer ou déterminer. Il va y avoir bimie billet pour que Anka Boni Gilean nous koroka. Il faudrait que Anga Mogo soit en boulot.
minnu ka laɲini n'u ka kɛlɛ o ye Mali ye équipe minnu nana mɔgɔ kura caman donna aw da sera u tɔgɔ ma n'i y'u ka passé jateminɛ wagati o wagati n'a bɛ fɔ ko Mali passé ye gabakuru fili non kaba parce que u ye mankan ci M5 kɛlɛ kɛ walima non ka yɛrɛ wulu n b'a fɛ ka non ne b'a fɛ ka manifestation kɛyɔrɔ la ka na don département non tu n'as pas compris chaque fois que hali ni kabakuru fili don il s'agit du bonheur des Maliens il s'agit du Mali. Non, moi je crois que manifestation ni non département géré en tout cas c'est trop tôt anga foko karsa tesi ce qui est sûr kaba uye ko ke wakati temenu na anyu ka wuli ka jow ye Mali ko la donc o be danaya abam permettre anga danaya daw ko amako be Mali munu ka ko e Mali ko amako bolila ayo albaja manya e ka fo mo ko munu ye nisongo ayira la o lu chaman du na gouvernement kono mo ko ka ma yere famba be o kan kunu libi bolola sans faire ka fo ko mo ko ka bo manifestation que la droit qui yere sur le département. Et ça c'est juste faire la promotion de la révolution. Révolution munu même mangan ke dron bita ki be yoro dola e ki dade donc jamana te basigite won abena fo aligné a jatemne e donc o bara ka be la jigi carré kono sa be jigi malik be carré kono ka ba malik balaw peut-être don natola amna malik ira fana bata ka bla ministère la yoro dola ka fo to munu be no iba fo korobe ka kuma mfo ko u ye kele ke utaye maliko e kuma kele ka teme mo chama ngangwe an caman ba de fana bɛ kɛlɛ kɛ n'a fɔra ko Mali an bɛɛ gazera ka fɛnw caman kɛ an caman joli bɔra oui effectivement bɛɛ tɛ se ka don mais ce qu'il faut accepter transition tɛ stage kɛ yɔrɔ ye stage transition tɛ baara ladege yɔrɔ ye transition période ka dɔgɔ i bɛ na ni des hommes expérimentés mun b'a dɔn u bɛ na dɔrɔn u b'a dɔn u kan ka mun kɛ mais ces gens là vont venir u bɛ kalo 2 kalo 3 kɛ u tɛ foyi la nomination kɔ fɔlɔ kalo joli bɛ bɔ a la k'a ɲɛɲini a tɛ se ka bɛn transition kɔnɔ ka na ni mɔgɔ ye c'est-à-dire mɔgɔ minnu dɔw yɛrɛ ma deli ka don hali administration kɔnɔ k'olu ta dɔrɔn k'u kɛ ministre ye mais baara bɛ kɛ cogo di c'est difficile jamana ko tɛ o minnu bɛ mankan kɛ an ka dɔ d'u ma olu k'u da de an ka fɛn tilan ni minnu ye ko kɛ ɲɔgɔn fɛ o gouvernement de filɛ nin ça c'est pas un gouvernement de rupture. Voilà ne bɛ fɛ ka min fɔ nin na n bɛna raison di n kɔrɔkɛ dɔ ka kuma ma ko nin Mali mankan ci ko ye dɔɔnin sɔrɔ ko ye dɔɔnin ka don bɛɛ la Bakaricogo la Mali mankan sɔrɔ ko dɔɔnin sɔrɔ ko de ni dɔɔnin donna min da o b'i mankan suma vraiment ni gouvernement in b'o illustrer on est vraiment dessus. Ayiwa Mali Konate an y'a ye k'a fɔ an bɛ don minnu reconduire an y'a ye k'a fɔ Lamine Seydou b'o o la ministre de la défense colonel major Wage ni mɔgɔw yɛrɛ tun kɛlen don ka biriw kɛ fan bɛɛ ka fɔ ko bɛn tɛ ani CNSP mɔgɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu reconduira i hakilina ye jumɛn olu kan. Bon d'abord il y a est-ce que dɔw tun b'u la minnu tun bɛ se ka taa. En commençant par le ministre des mines, de l'énergie et de l'eau. Parce que quand je parle de ça mɔgɔ b'a fɔ ko parce que an b'a contrôle la depuis n'ale mana anw bɛ kuranko kɛlɛ na ka daminɛ depuis Frankali ka na laban fo i bɛ ka coup d'état la n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ Sambou Wage tun bɛ donc depuis n'ale mana anw man ka kuranko la donc o tɛ bila ko ye. maa o maa bɛ yen n'i nana hali waati min na Tarwani ka gouvernement kura min sigira ministre min sigira n'o ye Djibril Tale an ye kangarima da ko ye donc kɔrɔ b'a jira an tun ɲinɛna Lamine Seydou yɛrɛ kɔ parce que anw ta ye min ye anw mago bɛ kuran na ni kuranko ɲɛnabɔra i na salam lafiya mais ni kuranko ma ɲɛnabɔ i n'aw bɛ ɲɔgɔn na donc maa min don a tɛ se parce que a ye kalo 9 kɛ déjà a ye prévu yira k'a fɔ a tɛ se a yɛrɛ conférence presse kɛ k'a yira k'a fɔ k'ale tɛ se ko solution t'ale bolo ko fo nin wari ka di milliard Mali yɛrɛ mun ka ca ni Mali yɛrɛ budget ko fo ka di 2,300 k'o de ka d'ale ma n'o kɛra k'a bɛ se ka gérer donc a y'a ka compétence yira déjà a compétence ye jumɛn ye oui mais ale a compétence non des qualificatifs de l'eau c'est-à-dire a compétence ye mun ye o de ye n tɛ se ye o ale ka compétence de o ye o donc a compétence ye n tɛ se de parce que a ma foyi yira n na en même temps pire kaba ale bɛ a bɛ tribunal la commune 4 tribunal la le procureur a ye fɛn kɛ ko enquête dayɛlɛ a ye vocal kɛ a tɔgɔ b'a la plainte déposée ale contre de la l'état malien a porté plainte contre lui tɔgɔ b'a la o kelen tɛ dɛ a b'ale le contre la parce que a ye vocal enregistré k'a bila donc o tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ maa mun bɛ yen k'a fɔ k'a bɛ justice la k'a b'a nommé k'a tila ka kɛ ministre ye cogo min na a ye b'a to yen fɔlɔ jugement ka ban. Mɔgɔ wɛrɛ reconduire le maintenant oui mɔgɔ wɛrɛ reconduire mais ale taara n bɛ fɛ k'o de fɔ voilà donc en quelque sorte an tɛ mɔgɔ contre la koyi an bɛ yen mun bɛ sur le terrain an b'o de fɔ ni Seydou Lamine taara bi ala tɔgɔ tɛ jigin an kɔnɔ i bɛ ka waati dɔ tɛmɛna mɔgɔ tun ye mun fɔ Sambou Wage ayi Sambou Wage i bɛ ka yɛrɛ kɛ i bɛ ka yɛrɛ kelen kelen k'an bɛ i bɛ ka contre la ko i bɛ ka an tɛ i bɛ ka ɲɛfɛ mais est ce que jɔn bɛ ka kuma i bɛ ka kan bi parce qu'il n'est plus en fonction donc n'i bɛ fonction la don min na i tɔgɔ bɛ fɔ o don Seydou Lamine a taara ka bɔ don min na fo bi a y'a mɛn an y'a fɔ wa n'i y'a mɛn an bɛ ka fɔ bi parce qu'il est revenu
donc o fɛnɛ bɛɛ ka bɔ yen n'u ye Sadio Camara ta ye u yɛrɛ ɲumana ko Assimi yɛrɛ y'o fɔ bɛɛ ɲɛna coup d'état filanan kɛra kun min o dɔnnen don maa fila min bɔra gouvernement donc jagoya de kun don olu ka na gouvernement kɔnɔ a filanan yɛrɛ mana o balila mɔgɔ la mais a fɔra ko filanan kan ka kɛ SDG donc u y'o kumakan mun fɔ an sigira k'o fɛnɛ lajɛ coup d'état kɛra maa mun kama bɔcogo tɛ olu la bɔcogo t'o la a bɛɛ tun sigilen bɛ Sadio ka nali ani Modibo Kone ta kɛra balina ye mɔgɔ la parce que ale ma don gouvernement ani Wage ni Ablaye voilà sinon nun ci ta ma bali mɔgɔ la parce que coup d'état kɛra olu de kama Wage ni Bandaw ni Muktar Wale minɛna ni maa fila de kama donc n'olu donna na o balina tɛ mɔgɔ la maintenant mun ye fin taille Ablaye Diop nana Ablaye Diop nana déjà que aujourd'hui on parle de la mise en œuvre de l'accord au lieu de transition réforme pour la mise en œuvre de l'intégration de l'accord qu'il faut en kɛ mɔgɔ min y'a signé Ablaye Diop de y'a signé Ablaye Diop de y'a négociation d'Alger ale négociation mais Wage ka ministre so fana ni accord yɛrɛ kuma donna o oui mais Wage n'est pas diplomate Wage c'est un militaire Wage tɛ négociation na ale t'a dɔn militaire bɛ mun dɔn ale bɛ garde-à-vous dɔrɔn de fɛ ale bɛ mun dɔn o de o ale t'o dɔn il n'est pas diplomate. Et aujourd'hui, Mali mago be fɛn fila de la diplomatie. Donc même kɛlɛ kɔnɔna na il faut vraiment la diplomatie. Et aujourd'hui Abdoulaye Diop c'est quelqu'un en communauté internationale où a bɛ mɔgɔ caman dɔn, a bɛ poste fɛn caman dɔn, a bɛ don sira caman dɔn. En même temps c'est quelqu'un il est connu déjà dans diplomatie kɔnɔ. Donc je crois que a bɛ se ka dayɛlɛn dɔ ye mɔgɔ ma. Sori Ibrahim Diallo mɔgɔ minnu reconduira. Kaba i b'a dɔn ne ka problème bɛ yɔrɔ kelen pe. Mɔgɔ si t'u la min ni o doni o seginni kun man di e. En toute sincérité fin fait reconduira c'était normal. Mais kuma kelen mi hakili lajigi Maliki ka ministre de l'énergie et de l'eau ka yɔrɔ in na. Dramane Coulibaly tu te rappelles de lui? Il fut DG de l'EDM. Mais a ka wagati la a bɔra juru bɛ malien minnu na baarakɛyɔrɔ minnu na a y'a bɛɛ da malien tulo kan. Maliki e tun bɛ yan ne ko e bɔra ka Dramane dɛmɛ a ka kɛlɛ la wa? E bɛɛ b'a dɔn bi n'i ye Mali kuranko gɛlɛyalen baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen État ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni juru bɛ a tigilamɔgɔw la a fɔra ko juru filɛ a déplacera ka taa courant tigɛ dɔw yɛrɛ la e tun bɛ yan e a dɛmɛ a ka kɛlɛ la wa? O bɛɛ lajɛlen bɛ musaka ko de ko fɔ. Aujourd'hui l'actuel ministre de l'énergie et de l'eau n'a ko ne ka problème ye musaka ko de ye. Dɔ bɔra ka mais jamana budget non mais kaba jamana budget tɛ sa ni n'an bɛ jamana ko la dɔ bɔra ka fɔ ni juru bɛ nin na ni juru bɛ nin ni juru bɛ nin na aw bɛ o kɛlɛ de la munna aw ma wuli ka Dramane dɛmɛ a ka kɛlɛ la vous êtes qui i b'a fɔ k'aw tɛ Mali kɔnɔ yan. Moi je crois qu'aujourd'hui a bɔra ka min fɔ musaka ko de don musaka bɛ mɔgɔ mun na olu dɔnnen don an kun ka Dramane dɛmɛ Dramane a remerciera bɛɛ ɲɛna mun de kɛra aw ye mun kɛ mais a bɔra ka Mali problème kuranko la min b'a kɔnɔ a y'a yira bɛɛ la jɔn y'a dɛmɛ. Donc moi je crois qu'aujourd'hui le problème c'est pas le ministre le problème c'est nous en Malien un des problèmes. Non, je n'ai pas fini. Un des problèmes kaba. Katla oye jumɛn an ka dɔn k'a fɔ jamana in maa si tɛna jamana in jɔ an nɔ la bɛɛ ka kɛ fasoden ɲuman ye i ka kuran sara ni faso ka baarakɛyɔrɔ ni maa minnu bɛ yen n'olu kan ka kuran kani n'olu wulila u ka baara la ni aw bɛ yen n'aw bɛ faso dɛmɛ aw dɛmɛ u ka baara la. Dramane y'a ka liste di a bɔra ministre a bɔra DGA la aw ye mun de kɛ aw ye mun fɔ a kɛra bɛɛ na yan i b'a fɔ k'aw tɛ Mali kɔnɔ mais de grâce. Ayo Mariam mɔgɔ minnu reconduira. Bon minnu reconduira n bɛna rebondi nin ka kuma kan kɛ Sori ka kuma kan Sori ministre bɛ yen ne problème bɛ yen ka se k'a ɲɛnabɔ ka hakilila ka ɲɛnabɔ ministre min b'a fɔ ko ne tɛ se o man ka reconduire wariko tɛ wa o man ka reconduire hali ni wariko don e ye jurukani ko min fɔ ale ma jurukani kɛ o ministre nalen Maliki a delila k'a fɔ don jumɛn ko juru bɛ mɔgɔ la ko an ka taa kani a m'a fɔ a ko de ko ka wari ta an ka jamana wari kuru bɛɛ ko bɛɛ ta ko d'ale ma pour que courant ka na donc a reconduit tiɲɛ yɛrɛ la courant kun tɛ reconduit a ma bɛn. courant kun tɛ a tɔgɔ de y'o ye. courant kun tɛ kɔni an ko o fɛn min ye reconduit Sema cɛ an balimakɛ min bɛ Sema la. Amusa a y'a volonté yira ka Maliko yira a ye volonté yira ka république yira. Hali k'a da o ma ne tɛ sport maîtriser ten kosɛbɛ mais a kuma o kuma a bɛ Mali de fɔ a kuma o kuma a y'a delila k'a fɔ a ka discours dɔ la ko farikolo ɲɛnajɛ de bɛ an fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ kelen ye ale reconduit vraiment n'a tora a nɔ la n'u mana fereke wɛrɛ don a senkɔrɔ a bɛ a ka baara kɛ voilà dans l'ensemble minnu reconduira kɔni minnu kɔni ma bɛn kosɛbɛ
o ye fɛn hali wage fana ne yɛrɛ ɲɛ tɛ wage yɛrɛ ka département in jɔyɔrɔ la hali tun k'a bila yɔrɔ wɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa hali tun k'a bila yɔrɔ wɛrɛ la département in kɔni na wa réconciliation ni fɛn na ne ma a senti foyi ma changer 9 mois in kɔnɔ vraiment mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ la ayiwa Albaja minnu reconduira yani an ka se départ minnu taara ka bɔ gouvernement kɔnɔ bon minnu reconduira Isa Kaba ne bolo an bɛ mun fɔ dɔrɔn c'est-à-dire an bɛɛ bɛ kulu in kɔnɔ quoi an bɛ Ala de deli dɔrɔn ba tigɛ ko ɲuman na Ala ka baara in ta fanga d'u ma c'est-à-dire u ka an surprend ni waleya ye an bolo u tɛ se mun na quoi parce que pour moi on doute caman bɛ yen nɔ an bɛ ka siga k'a fɔ ko u tɛ se u ma deli ka baara kɛ n'u y'a kɛ ka ɲa donc o surprise nafama ye quoi maintenant kɔrɔlen c'est-à-dire ni i ye Musa Ak ka yɔrɔ lajɛ c'est indéniable mɔgɔ tɛ se ka il est sans reproche a y'a seko kɛ baara ta fan fɛ a ka département na ko dɔw kɛra ne yɛrɛ ɲɛna yen nɔ je sais que c'est mais a ye ko dɔ kɔni kɛ CNJ kɔnɔ min mankan cayara dɔɔni oui bon denmisɛnninw ka kulu kɔnɔ voilà denmisɛnninw ka kulu kɔnɔ o bɛ dépend de a bɛ i n'a fɔ ni examen kɛra ni école ma note sɔrɔ chaque fois a b'a fɔ ko maître y'ale namara o n'a ɲɔgɔnnaw de don maintenant je ne dirais pas que n tɛ CNJ ta juger parce que moi je ne suis pas dedans mais moi je trouve que en général a ye baara mun kɛ c'est positif ayiwa Sori Ibrahim Diallo an y'a ye k'a fɔ taabagaw la an y'a ye k'a fɔ ministre dɔw bɛ yen minnu taara mɔgɔw kun kɛlen don ka olu bisigiya ko u ka baaraw taabolo ka ɲi nɔ i n'a fɔ Mamɛdi Saliya Ture Kadiatu Konare n'o ye madame Dramé ye ka fara o kan Modibo Kane Sori Ibrahim Diallo ne ye kuma kelen f'i ɲɛna depuis émission in daminɛ kuma n ko i ma an ye minnu ye don tɛmɛnenw na minnu bɛ Maliko la bi min ye bi ye an mako bɛ o mɔgɔw de la olu de nalen filɛ nin ye minnu gɛnna o kɔrɔ ye k'olu tun tɛ Maliko la ta tɛ Maliko ye o Sori non mais i kana bila kuma dɔw bɛ yen kana bila n k'a fɔ quoi parce que i da sera min yɛrɛ ma sisan n dɔgɔ don n y'a ye yɔrɔ caman na n y'a ye a ka mission caman ye mais Kadiatu Konare mɔgɔw ka fɛngɛ mɔgɔ caman tun bɛ ka k'a fana bɛ ka jeni yɔrɔ non minnu bɛ Maliko la ka ban olu de nalen filɛ Mariam tabagaw Kadiatu Konare ka taali m'a fɔ min nana sisan jɔr'o la mais a tun b'a ka domaine maîtrisé vraiment c'est une dame de culture a b'a ka domaine maîtrisé a yɛrɛ nalen hali k'a dan fɛn comédien kɔrɔ minnu fatura ma ale de nana journée semaine de Balamusa Keita Balamusa fatura kabi san joli a nana nin don cinéma Mamadou Konaté voilà a nana nin don secteur cinéma secteur la a nana nin don phototalaw ka secteur la a nalen ye fɛn caman bɔgɔ bɔ fɛn caman na ka a valoriser tiɲɛ na Kadiatu il y avait rien à dire vraiment ale ka fɛn na a kun kan ka to Mali Konaté tabagaw ne bɛ fɛ ka mun fɔ tabagaw la misaliyala Kadiatu Konare n'an bɛ ka kuma o kan je crois que a y'a ka preuve yira en tant que ministre de la culture en même temps ministre de la culture mɔgɔw tun mago bɛ mun na a wagati parce que ministre est-ce que ale ka conseiller de ma na a place la Andogoli ni ma fili Andogoli tun b'ale ka département na Andogoli dɔn mais n bɛ Kadiatu kɔni a na waati les 9 mois a ye mun kɛ culture kɔnɔna na ani dɔn ye san 9 ou bien san 8 min kɛ fɛ culture kɔnɔna na et ka mɛ jɔn ma Aramatulaye Diaye donc elle a vraiment créé la différence c'est quoi elle était proche des hommes de culture a tun b'u kɛrɛfɛ tout moment activité o activité bɛ yen n'i y'a sɔrɔ si c'est une activité culturelle i bɛ taa sɔrɔ Kadiatu Konare a bɛ yen en même temps mɔgɔ bɛ yen nɔ k'a fɔ k'i ye culture bunako kɔnɔ ko fɛn dɔ bɛ yen nɔ fɛn dɔ y'i sɔrɔ gɛlɛya dɔ y'i sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ elle est présente donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ale tagali la n tɛ Andogoli kɔni dɔn parce que n m'a ka baarakɛ nɔ ye tiɲɛ na mais n ye Kadiatu ta ye ka comparer 8 ans de Aramatulaye an b'a fɔ Kadiatu Konare a ye avancé caman kɛ culture kɔnɔna na hali i bɛ taa sɔrɔ culture kɔnɔna na baara caman tun bɛ yen mun tun tɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ a ye wulikajɔ kala cogo min na dɛmɛw bɛ se ka kɛ fɛnw maaw bɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔ donc o bɛɛ lajɛlen dɔ ye ka sina k'o tɛgɛ bɔ baara en même temps problème yɔrɔ min na n'i tun ye Kadiatu Konare ye dɔrɔn ça représente la culture malienne i b'a ye dɔrɔn i b'a dɔn parce que même à ala ka 8 mars fini de cogo ni tɔw ta tɛ kelen ye i yera dɔrɔn a ka dɔn k'e ye mun ye donc n'a tun yera dɔrɔn a tun bɛ dɔn k'a ye mɔgɔ min ye hali n'i taara ka bureau kɔnɔ n'i y'a ka bureau dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ k'a ka département ye donc o bɛɛ lajɛlen tun ye avancé dɔ ye donc k'a fɔ k'o ta ka bɔ yen tan cogo la ka na ni mɔgɔ wɛrɛ maintenant mun taara n'o ye Modibo Kone ye je crois que o sɔrɔ su ka côté an tɛna da don la parce que o marifatigi n'i da don la soit a bɛ kɛ bari ta ɲɔgɔnna walima donc an t'a da maintenant
mais Mohamed Salia Touretaï afena tumbigi munumunu no y avait lancement qui avec inauguration qui a même tabe fait que afena tumbigi munumunu aka département kono ka fo atara ka boy 600 bon je crois qu'il y a 9 mois bana 600 atara ka bora ministère là abina ke chugodi parce que on est fait problème Albadja y kuma do fo en 600 que c'est la promotion de la rue Amourodi la promotion de la rue comment mais et mo sera coulé bâti là mais et mo sera vraiment takaful là kare konana ne e mo sera ka mobilisation ke boulevard l'indépendance là et de joro sur Mali kono mais ne joro so ni bora joro là avec chukodi beta kare kono tukuni c'est très simple ko Mohamed Salia et imam Mamoud Diko kamogoy oui imam Mamoud ali sini Mamoud Diko kamogodo mais ne ta fo ka fo a terrain mais maintenant problème est romina 600 ministre tunu abora ministre là 600 avec Tchougodi. Abita Imam Mamoudigo Fenge. Mais c'est la promotion de la rue qu'on est en train de faire. Mais ça la même ça l'a dit. Imam Marou Diara peut-être qu'avec un amène. Lui il est l'imam de sa mosquée. Maintenant que la ministre n'a pas ministre la vie c'est la ministre qu'on a retrouvé. Ouais. OK. Flana fene dia fune wadije. Aujourd'hui, elle fait quoi? Elle est à la Kanam, avec Kanam na. Na bora fena ta Kanam na walma bi c'est ngata rue qu'on a retrouvé. Donc premier homme na anga la die quoi? Jamana nkono c'est pas de faire il veut boire ta keleke. Misala là on be bonga fale on be boka ta keleke fonga fale mais ante boka ta keleke pour qu'on ga ta mais ni bora go fonga fale na diri yere makiga fale ndo oui na diri yere makiga fale ni tisa fo tise o de keleu non kaba eni ne keleke ya nyongo fe an wolla kam la fin chamana im fon on tise ni tanga domaine antise amakewa am c'est journaliste là am c'est muna ibe c'est muna iba fo meso la nga blori là et comme ça ni yo ke domina ko ira mala fo an ye keleke jara abiseni là mais il a quelqu'un qui la département il a accepté mais il a quelqu'un qui a fouillé parce qu'il n'a pas fait donc ne fait qu'à faudron mal la anga botte à sirate anga beau cadre qu'on a fait nous quelqu'un allez sur le suivant là ni à même niveau là oui kureta que banda là jago a faut le faire pour que nous gâteau kono maintenant est-ce que un bilan que nous toura kono les 9 mois là qu'est-ce qu'ils ont fait concrètement quand faut kureta que nous sur sous kuna na oui muneke pour que sur sous est-ce que donc anga kureta pour black fait mais c'est ça oui muneke yo mune ke pendant les 9 mois no be se ka ke kengerna ka vo cheni re la nutu manga bo gouvernement kono utu nga to kono o re kanga ira malona mais ama ke drop parce que ka saye ni ke kurta ke ayaka vide bla danger la no gar na ka bla no Allah ma papa ka Albadja mo munu reconduire mo munu départ no ina fa Mohamed Salia mi no ye Imam Mamoudigo est-ce que ni te kaletiga Imam Mamoudigo ma doni ka ka mo ko bo gouvernement kono Issa Kaba c'est moi si mo godo de Issa Kaba bon ne be fe ka mpa o yoro kuna doni ira ba do ko mga mfe ka aywa bon mo wala mun tara ina fa kayatu konare Alpha Omar konare dem kajatu ni réellement ni jamana ko do ni bara ko do kajatu kunare mangate kata ngo kuma che kele fo de wole problème yi quoi anga plan ko kan se ka kuma be tian ni mi che se ka fo ibo to en ni mi che se ka fo ibo to parce que non j'ai dit que kajatu kunare elle est irréprochable anana ayaka preuve que on la reproche absolument rien détournement ko kuma ta kan fo ita kan et puis kalo damadon mo ayaka ministère la fana a bouger la culture mo ba donc ni jamana kodo ibo boy muna on change pas une équipe qui gagne une équipe qui travaille là ibo fallait muna barate ka ke yoro mununa barate ka ke munu te ka se ka barake olu do be ka reconduire munu me ka baraka abo ko olu bu abo ke kla ka barake baluta kanu bla nola ça peut pas aller gabri te jamana jo encore que Ablaye Kone ka nommé comme conseiller spécial Shogal Kokala Maïga ka conseiller spécial en bas Ablaye Kone ko vraiment félicitations à Fenani ye kele ka le de shogelisme créé donc en bas Ablaye Kone nga félicitations ala ka akabara nyabolo tour de tableau clé défi Mounyebi en bas damne Mariam Kone défi gouvernement sikilen ko défi Mounyebi kalo konondon de bubul bon défi ngoni mié oye ka malien fara nyogonga kele flana oui défi sécuritaire lakana fo malien ka lakana pulo de lakana kuma info mo ma jatemne pulo ko terroriste be Mali ka damne sika so rabe ni ngana kemo seguni farabuni fe nu nyoko nay donc il faut que u ka blau kuna de ka foko ambe jamana minka ambe keleke jamana ka faut que tout le monde soit conscient ka damne ministre de défense la ka tabla fo muso ka ministre la katabla ministry be labana fu ka ministry be laba yuba ba katabla la voilà renfait fu ka donner ka fo ko on est dans un pays en guerre bara folo mimbi ou solidarité gouvernementale ligne
ka se ka sécurité ministre dɛmɛ walasa kɛlɛ min b'an da la u ka bɔ an da la. Sabanan o ye la vie chère. Fɛn bɛɛ gɛlɛyara. Donc fo fɛɛrɛ de ka sɔrɔ. An ka kunu ne ye nin kuma in fɔ yan hali sisan n bɛ segin a kan n'a fɔra jamana 20 millions de personnes ko tulu monopole tulu min bɛ natigɛ tulu tɛ sugu kɔnɔ tuguni o monopole ka di mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 ma ou bien mɔgɔ 3 ma n'olu ma don n'a ye mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka don n'a ye malo ɲuman monopole ka di dɔ ma a tiɲɛ na an ka bɔ o kɔnɔ pour que malien ka lafiya ne vie chère ko ma dabila foyi ma daminɛ fɔlɔ vraiment. Sori Ibrahim Diallo, défi ou en quelques mots pour gagner ce dossier là-bas. D'accord, Kaba, c'est très simple. Défi Mounoube, Sanga Nkono, nous quand on connaît si Ouma. Mali flèche d'Inga Mikono Bimie Bi, faut que tu sais qu'à Kenny Lakana Naï Ama Otabala. Sécurité. Sécurité. Kadamine Assimi la flore. Faut qu'on a dit gouvernement la Malabana. Ou ka donc à fort, Ambe Kam Laini Fan Floquet Jamana Kono Bi. A tise ka sabati lakana sabati lete minan ka yini ka di an ka lakana tigila mɔgɔ ma n delila k'a fɔ Mali ye région 20 de ye bi a région 20 gouverneur bɛ yen commandant de cercle préfet bɛ yen lakana minan ka yini ka di lakana tigila mɔgɔ ma et puis an ka compter an yɛrɛ kan lakana tigila mɔgɔ minnu bɛ yen u ka compter u yɛrɛ kan minan ka yini ka d'u ma a banna. Albadia, défi ye jumɛn? Bon, défi ye mun ye transition bɛ comme kama o de défi ye ka lakana sabati. Mais an ye fɛn caman fɔ n k'an b'olu kɛ. Non, u ka fɛɛrɛ kɛ lakana ka sabati. Pourquoi? Parce que ni lakana tɛ yɔrɔ min na élection tɛ se ka kɛ. U ka lakana la sabati, u k'u jija u ka élection kɛ u ka taa. C'est-à-dire qu'on se retrouve dans un état normal k'u ka kɛ a kɛcogo fɛ. Vraiment u kana na t'u yɛrɛ bila fɛn wɛrɛw la quoi. Parce que temps tɛ yen kelen, temps tɛ yen. Révision constitutionnelle programmée do fɛn wɛrɛw tun bɛ yen nɔ olu bɛɛ programmé do isa kaba n'a fɔra kan ka don la o fana bɛna ta kɛ dabiri parce que depuis nin ko in nana an ɲɛ b'o kelen de la. Ayiwa Malik défi ye jumɛn an ye fɛn caman ba fɔ ne tɛna segin nin bɛɛ kan mais défi ye min ye dɔrɔn maliyɛnw ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la o dɔrɔn de défi parce que maliyɛnw bɛ sunɔgɔ la toujours Mali bɛ ka kɛ tan a bɛ lombolama a bɛ tanga ni maliyɛnw wulitɔ ye dɔrɔn u t'a sɔn maga kɛra somɔgɔ dɔ la walima maga kɛra ale yɛrɛ la mais Mali yɛrɛ bɛ ka dafiri maliyɛnw tɛ ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la donc défi ye mun ye o de maliyɛnw yɛrɛ ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la ka wuli k'u jɔ Mali o de défi ye ka wuli k'u jɔ Mali cogo di ni Mali burujara yɔrɔ min na an ka wuli k'an jɔ yen nɔ cogo min na Mali burujalen ka bɔ yen ni Mali dangarila yɔrɔ min na dangari kɛra Mali la yɔrɔ min na an ka wuli k'an jɔ Mali kɛ o dangari ka wuli ka bɔ Mali la o dɔrɔn de défi ye sinon ni tɔ fɛn filɛ nin lakana ka sabati élection ka organiser nin bɛɛ ka kɛ nin si t'a ye ni si tɛ Mali ko ye nin bɛɛ yɔrɔ ko ye nin bɛɛ yɛrɛ ko ye maintenant mun ye Mali ko ye o de anw maliyɛnw yɛrɛ bɛ fɛ mun de ka kɛ Mali sini ma sinikɛnɛ ma o de défi ye pour que an ka wuli yɛrɛ yɛrɛ parce que tant que ni maliyɛn ma wuli foyi tɛ ɲɛnabɔ ka wuli cogo di a ma fɔ ko ka wuli ka taa uru kɔnɔ ka taa yɔrɔ kase ka taa yɔrɔ kari ka fɔ i ka jɔyɔrɔ sɔrɔ dɛ mais ka wuli k'i jɔ Mali ye cogo min na Mali bɛ se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ o dɔrɔn de défi ye ni Mali bɔra nin dingɛ kɔnɔ Mali bɛ bɔ nin dingɛ kɔnɔ cogo di a fɔra ko 8 millions d'électeurs i bɛ taa sɔrɔ 2 millions de bɛ voter ou 3 millions donc il faut que défi ka kɛ mun ye maliyɛnw ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la 8 millions d'électeurs olu ka wuli ka bɔ sunɔgɔ olu k'a dɔn k'a fɔ n'aw ma voter président tɛ sigi donc ka wuli ka taa vote kɛ ayiwa donc o de kan ka kɛ sisan cogo min na maliyɛnw ka conscience ka wuli Mali ye cogo min na ka wuli k'u jɔ Mali ye so n'an tora tan ne ka guide ye nin ye ne ka karisa ye nin ye n bɛ karisa de kɔ n bɛ karisa soutenir ka Mali yɛrɛ to yen nɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ Mali to yen ka Mali dafiri ni Mali dafiri an bɛɛ bɛ dafiri a nɔfɛ o de kosɔn bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko musokɔrɔba man'a fɔ ko diɲɛ ka wuli k'a tɛ fɔ a yɛrɛ kɔ donc n'an ko karisa n'a wulila ni Mali dafirila e ka karisa bɛ taa ne bɛ taa ayiwa kunnafoniw bɛ ɲɔgɔn gungun n'o tɛ yanni gouvernement lycée in ka bɔ kunnafoni dɔ tun bɛ yen nɔ min tun ye mɔgɔw dabali ban kosɛbɛ ka sababu kɛ Faransi président san 8 an ka baarakɛɲɔgɔnya kɔfɛ Faransi président y'a jira k'a fɔ ko olu ka kɛlɛcɛw ka koɲa an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna a ko lajɛ dɔɔni ka an ko nin ye o bannen Mariam Kone Faransi président ka nin laseli e y'a ye cogo di k'a fɔ ko nin bɛ kɛ barikani ko bannen bon ne y'a ye cogo min na ne ka analyse la dɛ barikani ko tun bɛna ban a bɛ se ka kɛ sɔrɔdasi ninnu ye fɛn mun kɛ l'autre coup de force la min ye fɛn ninnu jigin o de ye Macron dimi ka ko teliya n'o tɛ barikani ko kun bannen don o tɛ a dans la logique takuba Serval nana cogo min na o banna cogo min barikani tun bɛ ban ka na ni takuba ye ka na Sahel yɛrɛ sécuriseli k'a ta internationalement hali ni Faransi bɛ to colonne vertébrale la mɔgɔw tɛ k'a faamuya ne y'a fɔ n ka émotion bila a kɛlen réseaux sociaux ka bɛɛ ko Faransi dimina ACB nin de kɛ a bɛna taa u ka taa bɛɛ de y'o fɔ sori n'a ka jama alors que o tɛ
a bɛna continuer ni takuba in de hali sisan sur le ka ɲɛkura di a ma dans le Sahel il y a 350 commandos minnu bɛ ka formation kɛ minnu bɛna formation kɛ an n'u bɛ se ka baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn kɔni b'a la fɛn b'a la dimi dɔɔni b'a la dimi dɔɔni min b'a la o ye fɛn kɛlen Macron y'a fɔ a dajɛ la ko ani Mali an tɛna fɛn conjoint tɛna kɛ bilen u bɛ t'u ta fan hali n'an b'an ka jamana kan u bɛ t'u ka fan an fana bɛ taa an ka fan mais Barkan tali n'o o tɛ ɲɔgɔn sira la dɔɔni ne yɛrɛ ɲɛna takuba de bɛna continuer parce que Mali Faransi se ka jɛ Mali kɔ parce que Mali bɛ les 5 pays du G5 Sahel Mali b'o kɔnɔ mais n hakili kɔni ye min ye Faransi ka dimi na dɔɔni a ye fɛn min di Mali kun ma fɔlɔ a ye dɔɔni bɔ o fanga la ça c'est obligatoire a yɛrɛ da y'a fɔ hali ni kɛlɛ tɛ est-ce que jamana wɛrɛ bɛ se k'i substituer ka n'i bila an jɔyɔrɔ la k'an ka kɛlɛ kɛ o tɛ se ka kɛ voilà Sori Ibrahim Diallo kɛlɛcɛ 5,000 ani 100 ɲɔgɔnna o de bɛ anw fɛ yan nɔ n'a fɔra k'olu ka taa nin cogoya la ko k'o baara ban e b'a ye cogo di c'est normal kaba ces temps-ci Fransi a ma deli ka président kolon sɔrɔ c'est deux derniers e tɛ se k'o fɔ dɛ Fransikaw de b'o fɔ e tɛ se ka Fransikaw ka Fransi président koloniya n'a ɲumanya dɔn n bɛna le o e yɛrɛ fɛ yan nɔ e ka président yɛrɛ ne bɛna le sa kana président ma Mali kuma de la n ka kuma fɔ moi ces temps-ci Mali Macron n'i ye Fransi ta bi mais an b'u ka kibaruyaw sɔrɔ an b'u lamɛnna o u ka jamana bɛ bolo min kan bi Macron tile la Fransi ma deli ka bi ka se nin niveau ma fɔlɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye d'abord français wɛrɛ y'a jateminɛ ni président nin tɛ président an minnu bɛ Mali kɔnɔ Barkan Serval bɛ depuis 2012 fo kana bila bi la Fransi bɛ an fɛ yan c'est-à-dire san 8 jigiya de kama an ye wele bila Fransi ma jigiya de kama a jigiya kelen a ma dafa minɛn bɛɛ bɛ Fransi bolo sɔrɔsiw bɛ Fransi bolo marifa bɛ Fransi bolo avion bɛ Fransi bolo minɛn minnu bɛ kunnafoniw di ka kunnafoni sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ Fransi bolo mais ala ye donko don dan an ye jigiya de an ye Fransi wele jigiya de kama an maliyɛnw an y'a kɔlɔsi k'a fɔ o jigiya in Fransi ma don a kɔrɔ Fransi ma dafa c'est pourquoi depuis fort longtemps an ko n ko Fransi ka ta ka bɔ an ka jamana kan Fransi sɔrɔsiw ka ta ka bɔ an ka jamana kan Macron yɛrɛ y'a ye k'a fɔ tiɲɛ la maliyɛnw bɛ ka ɲɛda min di Mali ma bi n'ale ma wuli nin ɲɛda in a kɛra sababu ye donc e bolo dimi de don Macron fa fɛ kɔni ayiwa dimi don mais est-ce que nin tagali conséquence tɛna bonya anw ka lakana kan kaba ne bɛ ka min f'i na n bɛ ka min f'i na conséquence kelen tɛ yen lamɛn conséquence kelen tɛ yen ni an ma sɔn an yɛrɛ ye ni an ma da an yɛrɛ la an tɛ se ka bɔ jiŋɛ kɔrɔ ka kuma laban i bɛ hakɛ to seconde damadɔ dɔrɔn wagati korona dɛ ka kuma laban o ye min ye Macron ani an ka sɔrɔsi minnu nalen bɛ sisan u ɲan bɛ fɛn kelen de la jamana in kɔnɔ olu y'a jira Macron na a b'a fɛ ka min kɛ Mali la olu tɛ diya n'a ye en tant que sɔrɔsiw de y'o f'e ɲɛna non mais sɔrɔsiw ka laɲini o de coup d'état kɛlen o tuma e ma wele conférence kɛnɛ kan wa sɔrɔsiw ka gɛrɛnna conférence jumɛn commandant Baba ye conférence min di yan commandant Baba ye conférence min animé ka ɲɛfɔli kɛ coup d'état kan maa minnu bɛ yen n'u tun bɛ ka Mali cogo ka Mali tɔ di France o ye bandaw ko ye wa mais bandaw kelen don wa Mali u ye Faransi tɔgɔ fɔ ma Faransi tɔgɔ fɔ mɔgɔ wɛrɛ fana Faransi tɔgɔ fɔ non ne ko e ma n ko un président Sori ne peut pas être dans le cercle de Dieu non e bɛ kuma cogo min président tɛ se ka kuma e kuma cogo ne a tɛ se ka kuma ne kuma cogo donc ils sont manipulables non comment manipulable c'est des langages diplomatiques ils ont tenu ayiwa ma Faransi tɔgɔ kɔni fɔ Albadia bi conséquence tɛna kɛ n'i ye Barkan wuli ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ a jɔyɔrɔ bɛ niveau min na conséquence t'a la wa bon Issa Kaba conséquences ça dépend a conséquence bina ka jɔ parce que depuis France nana en 2012 fo kana kɛ bila bila yan'u kana fagali tun bɛ ka kɛ u nana fagali bɛ ka kɛ hali sini mɔgɔ bɛ sa Mali la an dun ye France wele jigiya dɔ de kama an b'a dɔn a jigiya u tun bɛ se k'a kɛ parce que u welela don min na u nana u ye Tombouctou libéré ka Gao libéré Kidal fana tun bɛ se ka libéré mais jusqu'à présent o Kidal kelen o tɛ anw ka mara kɔnɔ. Ça c'est quelque chose qu'il faut dire. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Ali Macron ko abe Barkan wele. Yann Barkan beta. Est-ce qu'il n'est pas temps que anga français ka bilan ke ou ka présence bilan ke folo yana be tati parce que Serval tagara an on ma Serval bilan ko même Malika. Abe chugwari il faut que o kanya. Maintenant, Issa Kaba haketo. Issa Kaba makla. Macron mega munke. Non, Macron mega munke. Folo ap mega pression de ke.
pression, moi je pense que ça n'a pas marché maintenant avec un harcèlement. Donc il est temps que Mali on quoi jouer ou quoi jamana. Yana obita ko reçu fin vrai. Angani betu angaka ira ma horon. À ce moment on pourra discuter de façon libre avec un partenaire. Me fait ka mu fo ka bokumana. Depuis ne abe ale ko nga France ka bilan ke sur ne ka nga France ka bilan ke. On ira ka bilan jumain. Mali bilan jumain. Toi à la solidio ça solidio camera ça Mali bilan mo sara mo va continuer comme ça. Mais il a posé une question. C'est ça leur problème. Mali bilan jumain. Pendant les 8 ans, qu'est-ce que nous avons fait sur le terrain? On irait mouquer. C'est pour cela que mon chambo faut que pour quand Francis n'était Francis diaté parce que n'est qu'à voter Francis président Congoro. N'était voté. Moi je n'ai pas le droit de vote en France, mais j'ai un droit de vote au Mali. Mais c'est qu'à voter Maï Mami India, mais c'est au décret Mali. Donc c'est ici. Non, c'est ici. Même si quand t'as des fois au numéro moubé au cas bilan du mai, on va la kokuna. C'est comme si Sori et Alba Dia me dit tout de suite là, comme Mali Braka sécurité sous-traité le français. Quand la France a bilan français, c'est comme on a appelé la France quand Mali sécurisé. Maintenant le français il y a un bilan du mai et aïe mon égal la sécurisation. Nous même on a fait quoi? Mais la question n'est pas là-bas. La question c'est de Macron a fait me fait miradron. Ou de Munkera ou ma beuma, ou faut retirer. Ou quoi retirer que Macron est quoi non quand on l'électrique quoi c'est moi. Donc nous les reco quand vous retirer quand on l'électrique mata ou bien l'électrique taradi. Macron est le coup ou quoi retirer. Maintenant ni à sur 600 sur ni Alba Diabeka faut mina. Ni à sur Mali to faible. En Mali on benoka. Maintenant on a nyemo l'électrique 7 tout non quand l'électrique 7 ka au français au Qatar. Mais les gars mais Bokmana Romna. Ode Bamona Borofo, Yarika Bi, Ibina, Bina Romna, Itala Romna, on est rayé Mouké pendant les 8 ans face aux terroristes. On sera comme un bilan mouillé, en gros tracé. Madame Dugara Awe Tourema, Ambe Foli Digata, Awa Karcho Berte Kabeka, en la Diane Watla, encore Kassim Traoré a un message Chamambachi Amakabo, Radio Clerula, Amadou Sissé, Far Ankawili Ambe Afo, Yakuba Sissé, Yanfo Tomoktu Ambe Afo, Ambe Mokhtar, Fo Yanfo Gaoka ou fait non Mokhtar Ambi Fo Kosobe, Ma Chama et message Chama. Ibrahim Diko Dudu ambe afo Yanfo Kabala ambe Foli Blakata Almami Sangata ma fo Yanfo ORTM ambe Bamsa Sizogo Jogolojo ne Koragado ambe afo Yusuf Kamara Yanfo Kalaba ambe afo Balo PDS ambi Foki Walumando ka Foli di au Bema Bintu Napo Bolo Menega Karafela à Radio Fanfe Boubacar Dambele Papsi Alep me réalisation na Mamadou Zer Traoré Alebe résidente na amba Foka Walumando au Kambe donc on verra ni jamu ka kelen kene kan ayen sege ko jugu ambe befo Nouveau FM